Assimi Goïta o yɛrɛ ye semaine ni lancé a y'a fɔ maliyɛn bɛɛ ko bɛɛ ka wuli ka ko ta ni sɛbɛ ka wuli k'i jɔ k'a fɔ ko vraiment an ka ko sinsin ka ɲɛ o don ni bi cɛ Mali fan bɛɛ fɛ ani Mali kɔkanna fɛ maliyɛn bɛɛ wulila ka réconciliation kuma fɔ ka bɛnko kuma fɔ ka keleya kuma fɔ donc a kun bɛna tiɲɛ bi mais n bɛ se ka min fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne nimisi wasara parce que nin y'a siɲɛ fɔlɔ y'a ka kɛ a fɔra waati surunna mais o ma maliyɛnw bɛ empêcher ka wuli k'u jɔ k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a kɛ ko kelen vraiment ne kɔni nimisi wasara kosɛbɛ n bɛ min fɔ maliyɛnw ye an yɛrɛ dama de bɛ se ka Mali dilan an bɛ yɔrɔ min na i ko bi an jugu ka ca donc n'an yɛrɛ ma ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn faamuya an ka baara nɔgɔya ɲɔgɔn bolo an ka ɲɔgɔn lamɛn tiɲɛ yɛrɛ la jugu bɛ s'an na mais ne kɔni ye min ye ne y'a faamuya ko bɛn ka di maliyɛnw ye ne y'a faamuya ko maliyɛnw malgré que an siya ka ca an dɔncogo ka ca an kumacogo tɛ kelen ye mais an ka filɛtaw ye kelen an bɛɛ ka laɲini ye kelen min ye bɛn ni sabali ni kelenya ni édition fɔlɔ dɔrɔn ye maliyɛn bɛɛ wulila k'i jɔ o kɔrɔ ko siɲɛ wɛrɛ t'aw la an bɛ se k'a labɛn ka tɛmɛ mais ni ko mun cunna ni maliyɛn bɛɛ wulila k'o kɛ a ka ko ye o bɛ mɔgɔ hakili sigi kosɛbɛ jamana ko in na o kɔrɔ ko an yɛrɛ maliyɛnw malgré que mɔgɔw funufunu b'an ɲɔgɔn kɔrɔ a ka d'an ye an ka bɛn a ka d'an ye an ka taa ɲɛfɛ a ka d'an ye an ka ɲɔgɔn faamuya an ka ɲɔgɔn minɛ kosɛbɛ pour que ka Mali jɔ o de y'an bɛɛ ka laɲini ye merci. Jamanaba de o kumana yɛrɛ dɔn ala k'o nɔgɔya anw ni aw ye hakili la an bɛ fasa dara a dara ka caya an ka jamana ɲɛmɔgɔw fasa dara a dara ka caya ka caman fɔra Jɛnɛba Sɛki ta kɔ komi ale bɛ kɛ ka carrière san 30 a bɛ k'o fêter ɲinɛ a ye kɔlɔnmasegin belebele kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma je vous invite à applaudir pour recevoir Jɛnɛba Sɛki. Monsieur le ministre de la Réconciliation, à ma modeste personne, la Fédération des organisations de groupement de soutien aux actions de la protection à la frontière civile vous remercie pour l'initiative de la semaine. On fait des séries, on fait des débats, on fait des attestations de reconnaissance d'IMA. Ayirila kafoko association ko obe tamate fana ko koroma do ba ko wale ko koroma do abena jeni ka yere ni distinction do unité ka kinna ni mana merci d'applaudir komanda ka bana no kebe it's a beautiful merci surtout association ko ka former dans commission d'organisation ka est bien impliquée d'une manière ou d'une autre vous étiez disponible pour nous. Merci pour la considération surtout.
malidenw dalen maaw la nka n'a tɛ bɛɛ bɛra malidenw dalen maaw la k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ ni min bɛ k'i faso fɛ t'a fɛ i mana taa diɲɛ dugu o dugu n'i kɛra miliyardɛri ye n'i kɛra tɔgɔtigi ye i bɔra faso min na o bɛ f'i ma i bɛ tila ka laban yɔrɔ min na o y'i faso ye bɛɛ ka k'i faso fɛ mɔgɔ min b'i faso fɛ dabara wa n b'o fɛ fo ka sa ne ba ye bozo ye ala ye bozo da bozow ye jamanaw fabriqué. An nana Bamakɔ yan, n donna café
fana k'i bɛ yen kun de kama ala k'an ɲɛ bɛ yan wa hali ni e bɛ baara kɛ ka ɲɛ mɔgɔ la wɛrɛ merci. Sur le ministre de la Culture.
Mbina kangeli mfuaye na sonama kumalika yere mahoronya kwa kanisa nyele manyine jadi biye mbese nyine au befe ne makorobaye apere jele ka wuli ka bolo korota sande aka kule de mali masaka mumbe jamana anisu masaka mumbe jamana anisu mani yera kudo ngite bedo mbina saka wele da kurme tempe nam nabi masaka wele masaka mununi masaka sabadinde wallahi nabi tambido masaka wele asimu gwita asimi ay telefon asimu gwita e paniche ni ba wen ko morbila miengala dona ke pada kele ne para segu ngani sigi na miengala nyesa bina ni duru ke miengala fuka miengala wale ni mondo kamali bele jele fuka kamali bele jele wale ni mondo mali ye ngo dambe ni dambe kele ya nisu kele tiki e kanye bi beni ga kene wallahi ismail wage ayo wage wele wala kadri wage wele no tigi wage wele kadam tigi wage wele akundigi wage wele awage sabali wele tamane munune wele koni ga alafe amana sabali ibe kilafe iga sabali ibe jamafe iga sabali ibe samafe iga sabali ibe jumefe iga sabali ibe alkiyamafe iga sabali isabali la alabido alijena jabra de ko bi foti wala ni mondo ni gari ziya ismailu wage wage nadia mani ko be to ni bi no agora mani ni o ka fa me to ni ne te to ni nde faso fe o te to ni bo nde faso da me fe o te to ni bo da me foro na ngolo ta taso fa koli ay da me sinzi mane sugata kuruma fuga ay da me sinzi tene du momo sheba ani babema ay da me sinzi silo da ni paranzando mozo fara da efe sinzi mozo fangolo ngolo efe sinzi nangara masina pula gorgo hulata masina amadu tata sanwoi feru kado kala kono ata kuruma ata kurumari ni ata kunare ni bere kile ni tambe sinzi namba na sinzi wala mi ni misa iye tambe kere sinzi badia ko kifuki wale duma ala mi ne de ba dali de tu mala ngoro anya zima maza dagi ala mi ne de da goro domi sirina male na sirina da ubabe na shida jambo ababe ko defo shida jambo defo merci Nemason. Your friend is here. Hey, how are you? Are you see? Oh, Kofi. Vive le Mali. Vive la transition. Vive le Mali.
Yafé. Ça finit. D'accord. Donc, on m'a offert. Alors, on va regarder le Mali. Alors, on va regarder le Basque. Vous ne voyez pas, alors, on a du mal à faire de aussi. On va tirer. On va voir. Médine Maliba événementiel, événementiel. Sur la souille, on va gagner à Tamadama à l'organiser. Allez les concert organisé. Le barrage à l'événementiel. Mais publicité est chouine. Bien en message. Bien manière de message. Différent de message. Ni jamonaye anniversaire joyeux anniversaire souhaité pour moi ne t'allez pas là à la jambe ni à dieu Medina ay te gara fo menu bu joyeux anniversaire joyeux anniversaire joyeux anniversaire happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Many joyous anniversaire. Allah chama chama dira. Tere bado. Bibi ko anyeshina rapa. Allah de bihamna ko do Allah do. Barani mayala ikerani korodo. Bita kenayembe. Dia occasion de joyeux anniversaire. Bon anniversaire à Mélie. Il faut rapidement attendre. Merci. Merci à Malima et merci à Mélie. La génération en 13 Diallo, Massa Soumi, et d'autres. Intérêt fouillé. Merci. La mémoire de tous ceux qui sont morts pour la paix au Mali. Et propre rétablissement à nos blessés. Nassara, il m'a fait ça.
faut sauver. Sauve, sauve la famille, il faut sauver. Sauve, aidez-moi pour Messi, il faut sauver. Sauve, Fada pour Yono, il faut sauver. Sauve, le Mali, le Niger, le Burkina. Sauve. Feu Amadou Touré, il l'avait bien dit. Unissons-nous pour combattre l'ennemi. Nous ne l'avons pas écouté. Aujourd'hui, une nouvelle génération est là, qui a la tête sur les épaules. Une nouvelle génération est née qui peut combattre. Une nouvelle génération est là. Et Dieu le bas. La génération de Assimi Goïta. Oui. La génération de Assimi Goïta. Génération Assimi Goïta. Donnez-vous les moyens. Combattre l'ennemi. Il faut sauver. Merci. Merci. Okay.